nɛgɛ ɲɛ 17 talan gosi kan Bamakɔ a n'a lamini na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye an ka bi kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan juma tɛmɛnen in na référendum waliya olu wagatiw kibaru dilen kɔfɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma fɛ kulu dɔw ye garada siraw ta ne welekanw bilaliw ni laseliw ye k'a yira k'a fɔ ko fanga seginni civiliw ma o sira baaraw ko k'olu daminɛ teliya la ani fana a kɛra sababu ye ka hakilina wɛrɛw bila mɔgɔ caman na mɔgɔw ka hakilinaw tɛ kelen ye a kan awa an ka laselikɛlaw olu ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a la ka a dɔnbaga lajɛw k'olu ɲininka ka tila ka mɔgɔw ka hakilinaw ta politikikɛlaw ani faso jamajɛkuluw ka hakilinaw ta an bɛna olu laseliw k'aw ye kunnafoni kɔnɔna na sisan o mana bɔ yen nɔ a yɛrɛla fɛnɛ k'a fɔ ko bɛn sɔrɔla fɛnɛ Ido Giritan o kulu no olu ye Menaka faso jamakulu belebeleba ye olu ka santan kɛlɛ o la u ni ɲɔgɔn cɛla la awa an ka laselikɛla min bɛ Tɔnbɔkutu a kunnafoniw b'a bolo a bɛna olu walawala an ye jɛmukan kɔnɔna na ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan duniya kɔnɔna na ani Mali jamana kɔnɔna na ka tɛntɛn aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na ɲanzan. Ka segin tuguni ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ye n'aw bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kajatu Tarawele de kumakan na ayiwa ka tɛmɛna an ka kunnafoniw ye a yirala k'a fɔ ko kabini juma tɛmɛnen na Mali furancɛ fangaw ye laseli kɛ k'a fɔ ko jamanadenw ka danatigɛli lajɛba fɛn min ye jamana sariya sunba o danatigɛliw ko kuraw bayɛlɛmaliw k'an ye n'a bɛ wele nanzarakan na ko référendum olu y'o dɔgɔtigɛlen kɔfɛ awa kulu dɔ wulila ka nabɔ k'a yira k'a fɔ ko ka welekanw bila k'u ka mara ko ka kalataw labɛn ne ka tila ka fanga lasigi civiliw ma u siraw k'u ka baara kɛ o de kan ko k'o de lateliya awa Mariama Kuyate ale taara se politikikuluw ma ka ɲiningali tɛngunen kɛ u la sabila a yirala k'a fɔ ko hakilina tɛ kelen ye a koɲa kan an k'a ka laseliw lamɛn. Politikitɔ min bɛ wele ko parti yɛlɛma o ɲɛmaw y'a yira k'u ka jɔrɔnako ye fɛn min ye nin waati in na k'o de ye n'a sɔrɔ labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don minnu b'a to référendum o kɛli bɛ wajibiya jamanadenw ma Amidu Dunbiya parti yɛlɛma ka kunnafoniw secrétaire kɔrɔsibaga don. Bɛɛ ka enrôlement kɛra. Est-ce que taux de retrait bɛ cogo di bi? Je pense que gɛlɛya dɔɔni b'a la mais olu de b'a dɔn n'i y'a ye u bɔra k'a fɔ c'est que peut-être u bolo u bɛ se ka baara ninnu kɛ yan'a wagati cɛ. O kɔfɛ jamana lakanako maaw ka mobilisation et tout ça autour du référendum o bɛɛ ye enjeu ye. Parti PSDA o ɲɛmaaba ka fɔ la n'o ye Ismail Sako ye ko soldasiw ka kɔn ka woti jamanadenw ye ko o kɛcogo man ɲɛ. An bɛ waati min kɔnɔ bi jamana ni jamanadenw mago bɛ sɔrɔdasiw la donc a tun ka ɲi jamanadenw fɔlɔ ka bɔ ka taa voter o jaabi mana kɛ min ye sɔrɔdasiw bɛ taa voter kɔfɛ mais sɔrɔdasi fɔlɔ tɛ taa voter pendant ka mago b'u la nin waati kɛrɛnkɛrɛnnen in na. Waati kɛrɛnkɛrɛnnen min dilen filɛ ni ka référendum kɛ o waati kofɔli na n'o ye juin kalo tile 18 ye politikitɔn dɔw ka yetala k'a tun ka kan hakili falenfalenw tun ka kɛ fɔlɔ politikimaw kalata labɛnjɛkuluw ni jamana marabagaw ni ɲɔgɔn cɛ ni ka sɔrɔ ka waati kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan Mahamani Mariko Seraj faso ɲɛtaakulu ɲɛmaa don. Acteur bɛɛ lajɛlen tun ka fara ɲɔgɔn kan minnu bannen don minnu sɔnnen don a tun ka lajɛ minɛn kɔnɔ min na dati min bɛ sigi sisan o kun kana kɛ dati girin-girin ye yɔrɔ k'a fɔ juin kama o sera ka ban a dati a suruyara dɔɔni. Appel du 20 février olu ka kuluku b'a ɲini halisa jamana marabagaw fɛ min ye sariya sunba gafe kura ye ko ka a ko sozori yani wote waatiw cɛ. Isuf Diawara ale ye a kulu tɔnden ye. A fɔra ko campagne bɛ dayɛlɛ tuma min na o datiw fɔra mais an ɲɛ b'a la bɔlɔlɔsira ni fɛnw kan mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ ka wuli déjà k'a fɔ ko ils vont voter oui ou ils vont voter non an bolo o man ɲi loi électorale ye mun fɔ an kan ka baara kɛ ni o de ye an bolo sariya foyi tɛ yen bi mun bɛ jamana ɲɛmɔgɔ yamaruya constitution kura sɛbɛn maliyɛnw tɔgɔ la a sariya foyi tɛ yen donc o hukumu kɔnɔna la an b'a ɲini u fɛ halisa u ka ko in sonsori u ka ko in bila. Mali marabagaw kɔni y'a yira ko référendum wotew
ko o na kɛ juin kalo tile 18 soldasiw ko olu na kɔn ka woti min bolodalen do juin kalo tile 11 woti campagne olu bena daminɛ juin kalo tile 2 ka datugu juin kalo tile 16 an ka dɔn k'a fɔ waati min na nin kunnafoni kɔni dila Mali jamana kɔnɔ tɔnjɛkulubaw kelen bɛ k'u kanabɔ ni waati in na ni k'u ka nisɔngoyaw yira ka kɛɲɛ ni sariya sunba gafe kɔnɔ ko dɔw ye n'o ye laïcité ye bɛɛ k'i ka taabolo kɛ jamana kɔnɔ laɲiniw o be senna u fɛ walasa o sɛbɛnfura o ka bɔ Mali sariya sunba gafe kɔnɔ yani wote donw cɛ. Mariam Kuyate ka laseli do Bamako, VOA Bambara. Ka tɛmɛne ni kunnafoni kelen nin ye Mohamed Daɲogo ale fana ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale marala ka wuli ka se ka ɲiningali kɛ a dɔnbaga lajɛ dɔw la juin kalo tile 18 référendum ko in a lawaleyaliw ayiwa an ka a ka kumakanw lamɛn. N'i ye an ka kalata sariya lajɛ n'o ye loi électorale ye san 2022 ta sariya 19 min taara juin kalo tile 24 n'i y'o lajɛ o sigida 148 kɛrɛnkɛrɛnnenya la article 148 b'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw bɛ kalata boloda kalo kelen a dɔgɔyalen b'a ka kalo kelen yanni kalata cɛ kow bɛ kɛ n'i y'o lajɛ o sariya sun o batora donc an bɛ se k'a fɔ weleweleda min filɛ nin ye sariya sunba falenni ko la ka bɛn juin kalo tile 18 ma sariyaw batora o kɔnɔna la a baaraw kɛra a kɛcogo la. Sariya sun kura min ɲɛsinnen no kalafili koɲɔgɔn n'an k'ale ma ko loi électorale ale kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko kalafili o bɛ se ka kɛ ni carte biométrique kura in dɔrɔn de ye o dun sɔrɔli bi an ɲɛ b'a la gɛlɛya caman b'a la yala i ka faamuyali ye jumɛn ye nin ko in na. Fɔni ɲɛmɔgɔw ye fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ waasa o ko ninnu bɛ se ka waleya cogo min na bɛɛ bɛ se k'i ka kalata sɛbɛn sɔrɔ wagati min na ka bɛn wagati kofɔlen ma n'o tɛ gɛlɛya caman b'a la a misali yɛrɛ simple n b'a misali min d'i ma dɔrɔn n'i ye a jate minɛ Kayi marabolo yɛrɛ dɔrɔn na mɔgɔ 10,000 hakɛ de ye u ka kunnafoniyaw kuraya a bɛ fɔ min ma mise à jour des données biométriques nka jɛma marabolo la hali bi mɔgɔ kelen tɛ yen nɔ min ye a ka sɛbɛn kura sɔrɔ n'o ye carte d'identité nationale biométrique ye bon n'i y'o jate minɛ ni fɛn tɛ yen nɔ Tɔnbukutu marabolo fana la misali filanan min d'i ma o ye Tɔnbukutu marabolo ye n'i y'a jate minɛ maa 47 ani 653 o hakɛ de ye u ka kunnafoniyaw kuraya nka hali bi kariti dili ma daminɛ fɔlɔ donc o bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye min b'a a to mɔgɔ an b'an yɛrɛ ɲininka yala sɛbɛn ninnu bɛna sɔrɔ yan'a don cɛ wa o kɔni gɛlɛya b'a la hali bi gɛlɛyaba yɛrɛ de b'a la. Walasa nin kalafili nata ye mun bɛ kɛ juin kalo tile 18 a ka kɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna la yala fɛɛrɛ jumɛnw bɛ se ka tigɛ an ka ɲɛmɔgɔw fɛ. Jamana ɲɛmɔgɔw kan ka fɛɛrɛ min tigɛ o ye de ka kumaɲɔgɔnya sinsin u ni fanga ɲininaw cɛ an b'a fɔ minnu ma parti politigiw ale ni mɔgɔ minnu da bɛ fanga ɲini ko la ani man bɛ don min ko bi gɛlɛyaba bɛ kalata sɛbɛnko yɛrɛ la ka o baaraw kɛyɔrɔ cari k'a caya mɔgɔw ka se k'u ka kalata yɔrɔ sɔrɔ kalata sɛbɛnw sɔrɔ nɔgɔya la u sigiyɔrɔ la walima en tout cas o cakɛda ka caya a diyɔrɔ ka caya a minɛyɔrɔ ka caya bawo n'i y'a lajɛ bibi in na yɔrɔ 2 dɔrɔn de b'a kɛ polisi ni gendarmerie bon olu y'o jateminɛ Mali kɔnɔ o yɔrɔw ka dɔgɔn kosɛbɛ jama ma. Mohamed Daɲogo VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Nin tun ye Mamadu Jara ka kumakanw ye Mohamed Daɲogo ka micro la Mamadu Jara ale ye kalata labɛnni dɔnbaga lajɛ ye n'a bɛ fɔ k'a sɛgɛsɛgɛ la ka tɛmɛ ne kunnafoni ye halisa an bɛ référendum kelen ni o kuɲaw kan a yirala k'a fɔ ko juin kalo tile 18 na Mali denw kan ka taa danatigɛli kɛ awa Isa Bacili n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Kayi ale fana Kayi ka denw hakilinaw ta a taabolow kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Bi a bɔra sika la malidenw ma mun ye jamana sariya sunba yɛlɛmani ko ye ni o bɛ kɛ ni kalafili mun ye ni o de bɛ wele ko référendum k'a bɛ kɛ ka kɛɲɛ ni mun ye juin kalo tile 18 san 2023 la nka nin baara in an b'a ye k'a fɔ ɲininkaliw caman ani jɔrɔnaw caman olu bɛ a la nka dɔw kɔni dalen don a la k'a fɔ a bɛ se ka kɛ. Abdoulaye Coulibaly, président de la coalition citoyenne de la société civile pour la paix, l'unité et la réconciliation nationale Kayi. An bi bɔ hakili filan kɔnɔ ka da marabaga ninnu na ka tugu kɔ a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ wagati b'u bolo wale b'u bolo mun kɛlen don k'a to ni baara in bɛ lawaleya juin kalo tile 18. Maaw b'u yɛrɛ ɲininkala fɛn mun na o de bi kalafili yɛrɛ a bɛna kɛ ni fɛn jumɛn ye. Omar Bari
kalatala don n'an y'a ye bibi na taux d'enrôlement Mali kɔnɔ chiffre laban minnu kɛra moins de 2 millions carte distribution na an b'a ye k'a fɔ Mali bɛɛ kɔnɔ Bamakɔ dɔrɔn de bɛ distribuer na waati mun na bibi na donc o question de bɛ maliyɛnw bɛɛ kun na a bɛna kɛ cogo jumɛn a bɛna kɛ ni fichier jumɛn ye donc o kɔni o jaabi b'an ka ɲɛmɔgɔw bolo hakilina fila o bɛ madame Makalu Maram Sekindiaye la ni ale parti ADP o tɔn de kalafili ninnu kɛli ka bɛn waati kɔfɔlen ma élection in bɛna kɛ a bɛna kɛ ni an ka nouvelle carte ninnu de wa ou bien a bɛ kɛ ni ancienne carte de ni ancienne carte don je crois que a bɛ se ka k'a don la mais avec la nouvelle carte est-ce que an bɛ se ka élection in kɛ don in na wa o de ye hakili fila bɛ ne yɛrɛ la n'i y'a ye gouvernement kɔni waati fɔ o b'a jɔrɔ k'a fɔ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni labɛnnen don u bolo kalata in bɛ se ka kɛ cogo min na Isa Kane ale kalatala ye a bɛ se ka kɛ parce que mɔgɔ ni fɛn min kɛli ka di ye i bɛ se k'o kɛ ni ɲɛmɔgɔ ninnu bɛ yɔrɔ min na bi ninnu tɛ se ka dɛsɛ foyi la solution sugu bɛɛ b'u bolo a bɛ se ka kɛ fɛn camanw de kan ka sigi sen kan walasa kalafili in fɔra waati kɔfɔlen mun na a bɛ se ka kɛ cogo min na Ousmane Bamiya parti Codem tɔnden don le défi sécuritaire il faut que o défi de ka relever parce que n'i y'a jateminɛ Mali administration de Mali fan bɛɛ donc il faut que maintenant administration ka taa Mali fan bɛɛ gɛlɛya wɛrɛ bɛ a la Ousmane Bamiya parti Codem tɔnden don Kayi dans l'opérationnalisation maintenant donc de l'AISE ale de kan ka consultation et référendaire labɛn ni sabati donc aujourd'hui il faut vraiment chercher à rassembler tous les Maliens et avoir un consensus carte nina yɛrɛ o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ walasa kalafili in ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen nin ka sɔrɔ a la Isa Kane carte biométrique in bɛ ka dilan ni an ka carte nina numéro de donc hali ni biométrique ma se ka sɔrɔ a sɔrɔ wagati la ka bɛn ni u ka wagati fɔlen u k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn bon carte nina bɛ mɔgɔ minnu bolo an ka taa voter ni an ka carte nina ye o kɔni o ye ne ka hakilina de ye finitigilakaw olu bɛ kalafili k'a kɔ matɔw ɲɛ sabula olu ka kalafili o bɛ kɛ juin kalo o tile 11 san 2023 Isa Bakari Bacile ka bɔ Kayi VOA Bamana o tɔgɔ la ngara dali ko kura talen bɛ ka ɲɛsin furancɛ fanga ka referendum bolodalen ma ka juin kalo nata tile 18 san 2023 waati la kuluw fɛ minnu ye welekan bila kalata lawaleyali ninnu na ani ka fanga lasigili sivilu ma u baaraw la joona Modibo Damile Kulumuni a b'a yɛrɛ wele ko appel du 20 février pour sauver le Mali y'a yira u ka sɛbɛnfura dɔ la mun dira AFP ma tɛnɛndon ko Sardasou ma yamariya sɔrɔ ka jamana ladon fɛn kɔnɔ mun faamuyalen tɛ ko walima ka se ka sariya don jamana kɔrɔ mun ni sariya yɛrɛ tɛ taga sira kelen kan u y'a yira k'a fɔ ko jamana ka sigikan kuran ye mun yɛlɛmaliko kuma bɛ sen na ko a yamariyalen tɛ ko wa ko dibidibi b'a ko la ani u b'a fɔ k'u bɛ hakilila dili mun kɛ o jamana sigikan in kan ko u kan ka kalafili kɛ joonɛ yaasa ka fanga segi faso jama ma joonɛ diinɛ tɔn ani seko ni dɔnko ani politiki tɔn mugan hakɛ ye ni laseli kɛ sibiridenw ko k'u bena u fara ɲɔgɔn kan ni o ye bɛɛ ka se k'i sagola diinɛ kɛ jamana kɔnɔ ko o kumakan mun bɛ jamana ka ni sigi kan sɛbɛnfura ye kɔnɔ ko k'o sama ka bɔ a la l'appel du 20 février a ye jamana ka ni sigi kan sɛbɛnfura ye a y'a kɔrɔmatigɛ kosɛbɛ ko a b'a dankari jamana kiribulon ka kanabilali la ani ɲangilibaliya ka ta ka ɲɛsin jamana mɔgɔ dɔw ma mun ye nin hakilila yira ye ka ɲɛsin ni jamana ka sigi kan sɛbɛnfura in ma ka kulu appel du 20 février ko a dagalen tɛ ko b'a lahala fosi ma fara ɲɔgɔn kan yaasa a bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔna la ni jamana fan fila ko o tɛ jamana ka mara kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔw ma sɔn nin kumakan in ma ko k'u bɛna nin waleya in bali ni sariya fɛɛrɛ suguya bɛɛ ye ni o ye jamanadenw ka se ka bɔ k'o hakilila di ni sɛbɛnfura in kan u bɛ mun ye k'a fɔ ko a dagalen tɛ ni kulu ale ka kuma la ko jamana sigi kan gɛlɛya ko kuma tɛ Mali kan bi ko fɛn kelen mun kan ka kɛ ko o ye ni furancɛ fanga in kan se ka ban joonɛ yaasa bɛɛjɛ fanga ko o bɛ se ka sigi ka na cogoya min na u ka kuma la an ka duniya lamini kunnafoniw lamɛn farafina camancɛ yan fanfɛ jamanaw ka keliya tɔnba communauté de développement d'Afrique australe SADC ale ye layidu dibi kɛ dintɛnɛn na u ka ɲɔgɔnna jɛrɛ senfɛ Windhoek Namibi faba kɔnɔna na ka lakanakɛla kuluw bila ka taa République démocratique du Congo la yaasa ka se ka u dɛmɛ don u ma u ka bɛn ani lakana sabatiliw la u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla la yɔrɔ min ne an bɛ don min na i ko bi bilalen bɛ fitinɛ gɛlɛnba kɔnɔna na nin waati ninnu na ayiwa u ma waati kɔni fɔ kelen fɔ kulu bilali la ani u ma hakɛ fɛnɛ fɔ u bɛna cɛkulu minnu bila ka taa olu la sanfɛ gosili ye dɔrɔgu feerela ba ne a ka denbaya gosi bi sɔgɔmada in na
Siri bayan fanfɛla sigidaw la Observatoire syrien des droits de l'homme OSDH ka laseli la ne waliya in bilali ye jalakili ye Jordani jamana kan jamana min be ka drogue trafiquants kɛlɛ a ka ca ni san caman ye an be don minɛ iko bi Jordani kɔkanko kotigi Ayena Safadi ale y'a jira k'a fɔ ko taabolo fɛn fɛn min n'a ka ɲi ka olu ka lakana la sabati olu be o lawaleya ni laseli ninnu kɛra ka a sɛbɛntiya ni sɛbɛntiyali ninnu baliyaw ni sɛbɛntiya baliya ye k'a yira k'a fɔ ko waliya ye u nɔ de ye walima u nɔ tɛ cɛ fila kan donna juru la ka u dulon jama cɛla Iran jamana kan ka da a kan k'a fɔ k'u ye tasuma don Kurani na ka tila ka dajuguyaw ta ka kuntigi Mahamadu sallallahu alaihi wasallam sɛgɛrɛ foroba kiriso ka bɔlɔlɔ sira ka kunnaseni dila bi ntɛnɛn sɔgɔmada in na l'Amérique masayaso Maison Blanche ka foroba lakana ko kɔrɔsigi Jacques Sullivan ale ye Saudiya masakɛ Mohammed Ben Salman ni ɲɔgɔn ye kɛ karido na ka kuma bɛn ani basigi kan o ladilani kan Yemen jamana la ɲɔgɔn ye nin kɛra waati la furuku be l'Amérique jamana ani Riyad ni ɲɔgɔn cɛla la waati min na min ye Riyad jalaki ka jalaki bila a kan ko ne y'u masurumatiri jamana ye ne adamadenya jo sariya hakɛ sɔsɔliw ye ani u ka tɛgɛdi Rusi jamana ma pétrole ko sɔngɔw kan Silvani ne Ben Salman kumana fɛnɛ ɲɛtaw ka minnu sɔrɔla Yemen bɛn ladilaliw la ayiwa ani a marifa sɛmɛw la ni laseli ninnu kɛra l'Amérique masayasoba Maison Blanche ka kunnafoni siraw fɛ VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la ni y'an seginnen ka na an ka studio kɔnɔna la k'a fɔ an ɲɛna ni y'an donnen malikura jɛmukan tapu filanan kunnafoni tapu filanan kɔnɔna na ka bɔ studio wɔɔrɔnan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC aw tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na ni minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an ka nin jɛmukan in na nin waati in na a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 ni tomi kelen kan Gawokaw fɛ yen nɔ Tomiyakaw fɛ an bɛ sɔrɔ radio Paris 5 kan Tuntu mara la a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 kan Koro Bayangara an bɛ taa radio Uruna kan yen nɔ ayiwa sanfɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ a b'an sɔrɔ www.voabambara.com walima an bɛ Facebook kan ani Instagram ani YouTube kan directement na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Menakakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko bɛn sɔrɔla Ido Giri Tan ale a ka santan fitinɛ la u yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛla la Alhussein Alaji n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Tumutu ale bɛ kuma an ye a ka an ka kumakanw lamɛn Ni an ye kɛnɛ kan mɔgɔw bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ k'a da kan u nisɔndiyalen don a bɛ san 10 bɔ sisan u bɛɛ bɛ sigida kelen na fɔ ɲɔgɔn kɔ kun b'u ni ɲɔgɔn cɛ nin bɔ yɛrɛ a kɔ la yɛrɛ kuma ɲɔgɔnyaw mɛnna sen na tiɲɛ don nga san 10 kɔfɛ mɔgɔw bi ka kan kelen fɔ bɛnkan sɔrɔla cogo di Idin Ag Madit ale ye ONG CRAD ɲɛmaa ye ale yera kɛnɛ caman kan an ye kuma ɲɔgɔnya kelen bolo da an tilela ka taa fo 3 la walasa mɔgɔw ka ɲɔgɔn faamu u ye ɲɔgɔn faamuya fɛn minnu kan o de tilala ka kɛ sɛbɛn kan k'a yira mara ɲɛmaaw la Ibrahim Ag Adum bɔra Tinderfan kana bɛni nin don belebeleba in ale ka fɔ la karamɔgɔw ka cɛsiri jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ olu dɔrɔn tɛ jɛkulu min sigilen don bɛn kama n'o ye équipe d'appui à la réconciliation ani mara ɲɛmɔgɔw gouverneur n'a baarakɛɲɔgɔnw
u y'u jeniyɔrɔ fin a ko la. ne bɔra Tinder fan kana yan bin bɛ se k'a fɔ tare fɔ ɲɔgɔn kɔ min kun b'an ni ɲɔgɔn cɛ an y'a bila kɛrɛfɛ an bɛ barika da MINUSMA ye ani kunnafoli dila minnu y'u jeniyɔrɔ fin nin kɔ la. sɛbɛn dɔ labɛnna min kɔnɔ kumaw b'a yira ko mɔgɔw ka yafa ɲɔgɔn ma a sɛbɛn y'a yira tuguni ko a jɔyɔrɔ bɛ na bonya tuguni bɛn sinsin na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɛnna ka mara kɔnɔ ani jamana ka sariya labatoli la. Ahidid Agmadi ale kun bɛ mɔgɔw la mun y'u bɔlɔnɔ da sɛbɛn in kan mun ye Ido Giritan mɔgɔw ye. an nisɔndiyalen don bɛɛ y'i ka kɛlɛkɛminɛn bila an y'an bɔlɔnɔ dɔ sɛbɛn kan nin baara in bɛna yɛlɛmaba dɔ an ka kow la basigi bɛna dɔɔni dɔɔni bi Ido Giritan maaw ye kɛlɛn de fɔ ɲɔgɔn ko tan cɛ bilen an bɛ don da kɛlɛn fɛ ka bɔ da kɛlɛn fɛ. Hakilina jiginna siya min bɛ Ido Giritan kɔfɔ o jama de ka can ka tɛmɛ siyaw tɔ kan mɛnna ka mara la. Ni Aluseyini Alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. Basketi sanfɛ celu ɲɔgɔndanba Africa League ko don a tako sabana bɛ sɛnsɛn na ka na san 2023 in marisi kalo tile 11 ka kunca tile 21 Dakar Senegalikaw fɛ yen o ɲɔgɔndan tɔgɔ Conférence du Sahara o ɲɔgɔnna ɲɔgɔndan wɛrɛ Conférence du Nil Caire Égypte k'a daminɛ avril kalo tile 21 ka kuncɛ mai kalo tile 6 final ɲɔgɔndanw bɛ yen Kigali Rwanda jamana kan mai kalo tile 21 k'u kunca tile 27 farafinagun club 12 de bɛ na u niyɔrɔ ta kɛnɛ kan ɲɔgɔndan 38 ŋana kelen a y'aw sɔgɔlen to Voix de l'Amérique kan ka Africa League n'an ko bal kunnafoniyaw sɔrɔ. nin ye a tile damadɔ ye a yirala k'a fɔ ko kɔlɔsiko y'a yira k'a fɔ ko dɔ faralen do bɔlɔlɔ sɔngɔ ka Mali la awa ko o lagosili kunnafoniw carilen bɛ réseaux sociaux kan kosɛbɛ. Senabu Cero ale ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra kan an ka kumakanw lamɛn. A bɛ waati damadɔ bɔ fɛn min ye forfait internet ko ye ale sɔngɔ yɛlɛli kumaw cayalen don Mali kɔnɔ min yɛrɛ la maliden dɔw kumana a kan. Traoré Cheikh Mar Orange ni Maltel bɛ ka balo malidenw na an b'a jateminɛ Afrique de l'Ouest fantan 4 bɛɛ lajɛlen mɔgɔ si tɛ ka nin baara in appliquer tuguni télécommunication fan o fan bɛɛ jamanadenw nisɔndiya ka jamanadenw lafiya mais an ka jamana ta kɛra au contraire ye n'i ko ko fantan jamana i bɛ nɔgɔya de kɛ n'i ko ko fantan jamana i bɛ mɔgɔw dɛmɛ de mais n'a kɛra k'a fɔ anw bɛ ka balo mɔgɔninfinw joli la san joli kɔnɔna la an b'a jateminɛ san 10 nin y'a san 10 jate ye ka na se Hachimi ka wagati ma san 10 kɔ o tuma san 10 kɔ nin société fila bɛ ka balo maliyɛnw na mun kama malidenw de don wa ou bien o bɛ ka balo k'a di mɔgɔ wɛrɛw de ma ayi o tɛ bɛn anw ma. Ne tɔgɔ Fatima Mayiga tuma dɔ la n'i ye crédit ta i ka dati yɛrɛ i ka crédit yɛrɛ dati wagati yɛrɛ ma se han o b'a sigi i kunna a dun ma ɲi nɔ ou bien sisan par exemple n'i ye 500 crédit 500 i y'a yɛlɛma ka kɛ forfait ye a tɛ hali journée ala i t'a utiliser yɛrɛ k'a ban han o b'a fɔ k'i ka forfait banna o bɛɛ ye sonyali ye. Forfait internet sɔngɔ yɛlɛli ni o yelen do olu yɛrɛ fɛ k'a fɔ ko waleya jugu do jɛkulu dɔ sigira sen kan ni an ko a ma ko dɔ kɛra ten walasa ka se ka wulikajɔw sabati ka tɛmɛ ni nɛgɛjuru siraba minnu bɛ Mali la olu lagosili ye. Fatuma Harbert ale y'o jɛkulu in maa dɔ ye. Ne tɔgɔ ye Fatuma Harbert. An ka wulikajɔ kun ye min ye o ye ka dɔ bɔ internet sɔngɔ la Mali kɔnɔna na parce que an ɲɛ b'a la internet da ka gɛlɛn kojugu Mali kɔnɔ. Donc an y'a lajɛ k'a fɔ ko vraiment u bɛ ka internet ni Move Malitel ani Orange Mali bɛ ka internet fɛɛrɛ da min na a da ka ca kojugu a da ka ca maliyɛnw bɛ sɔrɔ min kɛ ani u bɛ ka feere da min na vraiment danfaraba de b'a la. Fatuma Harbert y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na u ka baaraw bi tali kɛ bɔlɔlɔsiraw kan ni cikanw bilali ye sen kan walasa ka se ka lagosi se nɛgɛjuru siraba minnu bɛ Mali la olu ma. Après rassemblement phase 2 in tɔgɔ ye déluge. Déluge o kɔrɔ ye ka réseaux sociaux envoyer ni messagew ye minnu b'a yira ko vraiment dɔ kɛra an sɛgɛnna wariba dili ou bien an ka wari bɛ ka taa Orange Mali ani Move Malitel mɔgɔw fɛ k'a sɔrɔ
service ɲɛnaman tɛ ka kɛ a internet non seulement internet da ka gɛlɛn mais en plus internet yɛrɛ a qualité ɲumanba tɛ yɔrɔ caman bɛ mali kɔnɔ minnu tɛ ka internet sɔrɔ yɛrɛ. fɛn min ye nɛgɛjuru siraba 2 minnu bɛ mali kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ Move Africa, Malitel ni Orange Mali la an y'a ɲini k'olu lasɔrɔ hali n'a y'a sɔrɔ ani sababa ma bɛn. Seinabu Cero, VOA Bambara tɔgɔla ka bɔ Bamako. Sisan aw bɛ se k'aw ka batakiw ci an ma WhatsApp fɛ an ka nɛgɛjuru sira kan 001 20 24 30 47 16 tɔgɔ ni jamu ani aw bɛ bɔ yɔrɔ min na aw bɛ o fɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki d'a kan. ka tɛmɛnen kunnafoni ye sanji kasaraba min bina République démocratique du Congo kɔrɔnfɛ la dugu 2 kan ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen na mɔgɔ fagata jatew taara 400 sanfɛ k'a kɛ kasara ye kasara min n'a ɲɔgɔn ma deli ka ye u ka jamana kɔnɔna na. Modibo Dambele bɛ kuma an ye a kan an k'a ka kumakanw lamɛn. Su caman yera tɛnɛndon minnu farala su tɔw kan ni u don manaw kɔnɔna la ani ka dingɛ sen ka u bila o kɔnɔna la. Laseli kɛra jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Bushuhu ani Nyamukubi ni olu bɛ Kalehe ale bɛ Kivu worodugu yanfan na. Sanjiba kɔni walankatala ka don minnu nana ni dugukolo bunakili ye ani baji. A dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 176 minnu olu kɔni sara jumadon. Laselikɛlaw fɛ baɲumankɛtɔnw olu ka baarakɛlaw u kɔni bɛ dingɛ sen la dugu kɔnɔna la yaasa ka se ka su labɔ cogoya min na bɔgɔntoroko la. Mɔgɔ caman de bɛ yen minnu tununa. Kivu worodugu yanfan gouverneur Theo Ngwabije Kasi ko tɛnɛndon Reuters ma ko mɔgɔ dama min tora nin ko in na k'a bɛ taa fo mɔgɔ 400 ani mɔgɔ 1 la. Ayiwa sisan an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele bolo. CAN U23 Maroc b'a fɛ dumuni 3 bɛ sɛnsɛn na ka na farafina senantolantan ɲɔgɔndan don min bɛ senantolantanaw kofɔ minnu si ma tɛmɛ san 23 kan n'an ko espoir ɲina san b'a fɛ dumuni 3 ta bɛ tan Marocaw fɛ k'a daminɛ juin kalo nata tile 24 k'a kuncɛ juillet kalo nata tile 8 farafina jamana 8 de bɛ na u niyɔrɔ ta kɛnɛ kan. Mali sen bɛ o jamanaw na ka fara Mali kan Maroc jatigi Ghana Congo Guinée Egypte jɔnjɔn tɛmɛnen b'ale bolo Gabon ani Niger. Tirage au sort kɛra juma tɛmɛnen mai kalo tile 5 san 2023 Maroc Ghana Congo ani Guinée olu bɛ kulu kelen na. Egypte Mali Gabon ani Niger olu bɛ kulu kelen na. Kurumukarile ɲɔgɔndan bɛ tan juin kalo nata tile 24 ni nɛgɛ ɲɛ 20 gosira o ye Mali heure ye. Maroc ni Guinée bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min ye Mali ka boko fɔlɔ ye juin kalo nata tile 25 do Gabon ɲɛkɔrɔ. Boko filanan juin kalo tile 28 Egypte ɲɛkɔrɔ. Niger ni Mali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ pulu boko sabanan na juillet kalo tile fɔlɔ. Laɲini ye kelen de ye Mali degeli karamɔgɔ Aluba Dara Jalo kɔntina ka cɛdenw bolo ka jɔnjɔn ta ka nana ye Mali la. O bɛ se ka kɛ n'i b'a dɔn CAN U23 éliminatoire ɲɔgɔndan laban tana cogoya min na Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ. Hakilina jiginna tagali la Senegalikaw fɛ yen marisi kalo tɛmɛnen na se kɛra Senegali ta ye celu 3-1 Senegali kanu na. Kɔsegini Mali ye sebaya sɔrɔ Senegali kan celu 3 kanankolo Mali kanu na. O kɛra balanako ye mɔgɔ caman bolo kama sɔrɔ senantolantan na balanakow ka ca. Celu 1 sɔrɔli Mali fan fɛ kɔ kan o kɛra danfaraba ye Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ. Ka fara o kan ni CAN U23 kun cɛra jamana minnu mana ye jɔyɔrɔ fɔlɔ 3 la olu bɛ u niyɔrɔ ta farafinna tɔgɔ la Jeux olympiques kɛnɛ kan Paris Fransikaw fɛ san wɛrɛ 2024 VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siaka Tarawele kala seli don. Ayiwa an balimaw k'a fɔ ɲɛna nin bɛna dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na jɛmukan labɛnna Cheick Thilo fɛ a laseliw kɛra u ye ne Keyatu Tarawele fɛ an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw kaw sɔgɔlen to ka kunnafoni siraw la radio ani télévision kan nin tun ye Keyatu Tarawele kumakan ye Mali kura kɛnɛ kan k'an bɛn waati wɛrɛ. Let me